la ci ta kana to ne y'o f'i ye sa mo depuis ni an bɛ kuma la n'an bɛ kuma quoi i bɛ jija i bɛ kuma ka ɲɛ quoi parce que e bɛ ka kumaw de fɔ ne tɛ ka kuma minnu faamu ne ma ite lu ma ko langana sisali yɔrɔ sisali gani ni jan parce que depuis ni ne bɔra Bamakɔ bon i tɛ ka sasali mɛ ne ɲinɛna sasali ye mun eh daban dabani ya nya Cissé i b'a dɔn ne tɛ k'e faamu quoi eh a wulu sɛnɛ dɔ ka bɔ sɛnɛ dɔ ite ka kite to sɛnɛ lo sɛnɛ ye mun ye kita tan duru dɔrɔn mɔgɔ kite ka kite to sɛnɛ e mana sɛnɛ sange est ce que ite sɛnɛ la i bɛ fɛn fɔ n tɛ ka fɛn minnu faamu bon o ne mi yiti de sɛ la ya bara la kala ni lam la ya bara la kala sɛ daba ta langa bara ka daba ta sasali sasali hara asa hara nyɔngo mais i bɛ se ka mɔgɔ labɔ so cogo di k'an kana ɲaman dɔrɔn fara ɲɔgɔn kan n ko ɲamancɛlaw de bɛ ɲaman cɛ k'a fara ɲɔgɔn kan e bɛ jɔ ko e minɛ ka na o baara nin kɛ cɛ zoro de b'e bolo quoi ni n'a dɛ ni sasa ne tɛ lamini kɛ ni ma sasa kana tɛ saniya bon i ye daba ta la sɛ ni bɛ daba ta sɛ k'i tɛ bɔra yen ko to ɲɛma kana e ko kana k'i langa sasali oui biti lango ni ne kun y'a dɔn ne kun tɛ bɔ Bamakɔ yɛrɛ depuis ne nana ka bɔ Bamakɔ ne ma hɛrɛ sɔrɔ ite ka kite bara a wulu sɛnɛ dɔ ka bɔ sɛnɛ